maa bɛ ɲɔgɔn ye u ka nafaw de kama u bɛ dɔ sɔrɔ min na anu bɛ se ka min kɛ ka k'u ka jamanaw mago ɲɛ ka kɛ n'u ka kuntilennaw n'u ka jamanadenw ka hakɛw ye u b'olu de lajɛ k'o sanga ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ sa ka u dan tigɛ ɲɔgɔn ye kunna sini ko n'o ye juma ye jamanakuntigi belebeleba fila diɲɛ kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra amerikɛnw olu ka dugukolo sanfɛ fala ye ɲɛmaaba fila in n'a ka di i bɛ se k'a fɔ ko min ye Vladimir Putin ye ale bisimilara maa min fɛ sa o ye Donald Trump ye n'o ye lamɛrikɛnw ka masakɛ ye fala ye u bɛ taa ɲɔgɔn ye kuma min kan kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama o ye Ukraine kɛlɛko ye min daminɛna san 2022 san n'an filɛ nin ye o san 3 ni san 1 ni dɔɔnin na nin ye Irisi ale ni Ukraine karilen no ɲɔgɔn na Donald Trump kalikan ko f'a ka bɛnkan sɔrɔ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'i ye Irisi ta k'a lajɛ ale ye diɲɛ dugukolo ka jamanaman bon na ale ye bi dugukolo hakɛ la ale de ka bon ni diɲɛ dugukolo bɛɛ ye Irisi ye jamana ye a fan dɔ bɛ nanzaralakaw fɛ n'o ye Europe ye a fan dɔ bɛ Asie fana fɛ o ye danfara caman don ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula Irisi ka bon kojugu fala ye o jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ye ale de ni Donald Trump ye ɲɔgɔn ye Trump ka laɲini ye min ye Ukraine ko o bɛ se ka ban cogo min kɛlɛ bɛ se ka fan cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min fala ye nin waleya in bɛ ka kɛ nanzaralakaw olu minnu ka kɔladen yɛrɛ ye Ukraine ye n'o ye européenw ye Donald Trump ko a tɛ fɛ k'olu ye ko in kɛnɛ kan dɛ Ukraine jamanakuntigi Putin fana ko k'ale n'o tɛ kuma ɲɔgɔn ye k'ale t'a fɛ ka o ye fala ye a kuma in nigisi nagasa cayara waati dɔ la u tun ye ɲɔgɔn wele k'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saouditikaw fɛ yen Putin ye a ka maa wɛrɛw bila ka taa a yɛrɛ ma ye kɛnɛ kan o nana bɔ a la ko k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Turkikaw fɛ yen Ankara Putin ma ye o fana kɛnɛ kan fala ye o ye Donald Trump tɔɔrɔ ale ye kuma caman fɔ ko ni Putin ma sɔn a ta ma ko a na wuli ko ka ngɔni d'a tɛgɛ fala ye o fɛn tɛ yan'o cɛ n b'a dɔn k'a fɔ Irisi ni Chine olu ye baara dɔ kɛ sankolo la ka dan dɔ yira tuguni min ni Israel ni Iran ka kɛlɛ in tɛ kelen ye Donald Trump ale ye faamuyali kɛ ko la a ye jinin k'a koliji la k'i bɛrɛ bɛn Donald Trump ma fala ye diɲɛ kɔnɔna na kunnafonidiba maa 700 ka bɔ diɲɛ fantan 4 olu de taara jigi sa nin kan militaire ba in kɔnɔ Alaskakaw fɛ États-Unis i hakili bɛ kunnafonidila fɛn fɛn la a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen laɲini kun ye mun ye ko min ye Putin ye a ka sɔn sa kɛlɛban o sɛbɛn ka sɔrɔ min ye Ukraine ye o bɛ se ka lafiya cogo min Putin n'i ye nanzara kunnafonidilaw ɲininka fala ye olu b'a fɔ k'a tigɛlen don ka bɔ diɲɛ na ko nin taama in ko fisayara a ma kosɛbɛ ko n'o tɛ k'a kun tɛ se ka taa yɔrɔ si ko a dan ye munumunu salo ye a ka jamana kɔnɔna ani jamana minnu bɛ yen ni k'a sɔrɔ a dun taara yɔrɔw la dɛ n'i ma fili a bɛ taa Arabi Saoudite ka taa Afrique du Sud komi États-Unis fana tɛ aw ka CPI n'aw fala ye i y'a mɛn a y'a minɛ a y'a bila États-Unis yɛrɛ tɛ CPI la ale ka sira foyi tɛ CPI fɛ bi a ka sira t'a fɛ sini a sɛbɛn a ma tɛgɛ nɔ bila a ma sɔn n'a ye a ma jɛn n'a baara kɛcogo ye a tɛ boli ale kan nanzara jamana ninnu yɛrɛ fala ye olu de bɛ wuli ko jo sariya olu de b'a fɔ ko démocratie nka o bɛɛ la n'a ka di u la u b'a lafasa nka n'a man di u la u b'u ɲɛ k'a kan i b'a fɔ k'u ma deli k'a ye a na kɛ sa min ye Kremlin n'o ye Irisiw ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ye ale ni Maison Blanche u y'u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye k'u ye ko in labɛn koyi hali Donald Trump a sɔnna ka na i jɔ min ye tapi kan ka Putin kunbɛn Putin fana ka anglɛkan fɔ a ye ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnna jamana fila in a min ye a faama baarakɛyɔrɔw fɛ yaasa lajɛ in ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ba Trump ka maaw fala ye k'u kumana fɛ dɛ k'i bɛ min kɛ tɔw la i bɛ ko min kɛ tɔw la i bɛ min fɛ n'i y'o kɛ nin na a b'a to pankurunjigɛnɛw ka segin dɛ o maa don dɛ a ye min ka anw na kɛ
i hakili t'a la de ma ɲɛ sɔrɔ sen t'a la a yɛrɛ de nan'i jɔ f'a bɛ tɛgɛrɛ fɔ ka Putin kunbɛn fala ye a kɛlen k'a kunbɛn Putin fana ye ngilɛ fɔ a ye i n'a fɔ bɛnkan kɛra cogo la cogo min na kunnafonidila minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen sansalama ka t'olu bila so belebeleba dɔ kɔnɔ ko ni jamanakuntigi filaw tilara ɲɔgɔn ye la tuma min u kana u bɛna kunnafonidi kɛ ni ɲininkali min b'u fɛ u bɛna se k'o kɛ fala ye maa minnu ye ko in lakɔlɔsi diɲɛ kɔnɔna na ani an yɛrɛ ka kunnafonidi jɛkulu minnu bɛ farafinna yan minnu y'a lakɔlɔsi fana olu ko maa bɛ se k'i miiri jigin min na o ye k'a fɔ sa min ye lamɛrikɛn jamana ye o ɲɛmaa ka sɔn min ye irisilakaw ka ko ma ko wɛrɛ bɛ ko in na ko maaw tɛ min ɲɛdɔn han Vladimir Putin a selen tuma min na Alaska kɔnɔna na a ka mɔbili tapi rouge ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye Amerikɛn sɔrɔdasiw ye u bɛɛ lajɛlen y'u ɲɔngiri k'a fo k'a masakɛ kunbɛn fala ye wa min ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye Vladimir Putin ye a ka sɔn ka don maa wɛrɛ ka mɔbili kɔnɔ han n'o ye faama mɔbili ye han ani Trump donna Trump ta kɔnɔ ka taa sa k'u masakɛ sigi o kɔnɔna na maaw ye waati min na ni Putin sigilen don maaw y'o yɔrɔ sama kosɛbɛ k'o layɛ sabula Putin bɛ taa diɲɛ fan o fan a n'a ka mɔbili de bɛ taa fala ye nka a sɔnna ka don nin bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw y'a yira sa ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen kun don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ baabu yɛrɛ tun kan ka sigi min kan o ye Ukraine kɛlɛ ye taama in kɛkun ye o de ye o de fɔra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka n'i y'a ta k'a jateminɛ fala ye ko min ye kalo 6 de ye nin ye tibitaba bɛ ka kɛ Vladimir Putin nɔfɛ a ka sɔn ani Trump k'u sigi nka labɛn o labɛn kɛra n'u ko sa ko Vladimir Zelensky bɛ kɛnɛ kan Putin bɛ a ka maa wɛrɛw bila ka taa a nana kɛ sa Trump yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min bi ale de ye kumakan di maaw ma k'a bɛ kɛlɛbanw kɛ ale y'a fɔ sa k'a bɛ kow ban pewu Amerikɛnw u ka sɔrɔ sa min ye k'u ka nin base belebeleba ye n'o ye Alaska ye o fana takun ye min ye sabula o bɛ irisiw hakili sigi kosɛbɛ u bɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn ye min ye Putin ye a nalen ani Trump ye ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn sumusumu ka ɲɔgɔn bolo minɛ k'u dɛndɛn ka taa don Trump ka mɔbili kɔnɔ fala ye k'u ye ɛri 3 de kɛ u bɛ kuma na kuma min sen fɛ a duguma kumaw maa ma olu mɛn dɛ wa min ye irisiw ka ɲɛmaa ye a tilalen kɔ kuma ninnu bɛɛ la tuma min na sa ale ni Trump u fila bɛɛ lajɛlen u nana ka na kunnafonidilaw ka na olu kuma ɲɔgɔn ya fala ye kunnafonidilaw kun sigilen don min kan o ye k'a fɔ an n'an yɛrɛ fa bi ninnu maaba fila in kɔni an n'an ɲininkali da ninnu kan yan bi k'u ko k'olu u bɛ dantigɛliku ye nka olu ti maa jaabi dɛ k'u ti maa si ka ɲininkali jaabi jamanakuntigi fila bɛɛ sɔnna o ma o la sa i b'a dɔn k'a fɔ fala yɛrɛ bɛ dɔ dɔw la ni conférence de presse bɛ yen ɲɛbila kumaw de bɛ fɔ fɔlɔ ɲɛbila kumaw la dɔrɔn kuma dira Putin ma Putin a donna baabu kɔnɔ fala ye a ye Trump fo a n'a ka maaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo u bɛ yɔrɔ min na nin n'o ye Alaska ye a donna o tariku la ka ɲɛfɔli kɛ o la ka tila k'a yira tuguni ko yɔrɔ min don olu irisiw b'u yɛrɛ ye a yɔrɔ la baara yɛrɛ ni kunbɛli kɛra kocogo ɲuman mun na fana a ye Amerikɛnw fo o la balimaya ni sinjiya ani bolodiɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn kɔnɔ n'o tɛ bilako ye a y'i da don o la a ko Alaska dɛ ko irisiw ka dugukolo don han waati min na a bɛ k'o fɔ o y'a sɔrɔ min ye Trump o masumalen jɔlen o bɛ k'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛn u y'a fɔ Ala ka n'i ci i ka nin dala minɛ dɛ n'i ye nin dala minɛ i b'an ka ko bɛɛ tiɲɛ fala in se a ye nin kuma mɛn koyi Trump ale jɔlen don kɛrɛfɛ min ye Putin ye sa a tilalen kɔ Alaska tariku la u nakun yɛrɛ n'o ye Ukraine kuma ye a y'i da don o la koyi a ko min ye Ukraine ko ye n'u b'a fɛ a kɛlɛ ka ban fala ye n'u b'a fɛ u ka ɲɔgɔn faamu olu ta ye yɔrɔ minnu ye u k'olu t'olu bolo olu ye kɛlɛ minnu kɛ ka tɛmɛ u kana da don olu kumaw la degun min bɛ u kan bi yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye nin kɔni ye olu ta ye Crimée Donetsk Luhansk ka taa se Zaporoya ma ale ni Kherson ninnu k'olu kɔni kuma kɔni kana fɔ tuguni k'a fɔ ko olu bɛ bɔ olu la mɛnɛ ko ni bɛnkan mi kɛ
songa ke benganga ke o ka falai ko wa fana ko min ye kɛlɛban ko in ye a bɛ min f'u ye u bɛ ka minɛnw cɛli min kɛ ka taa di Ukraine ma nin ye u k'o fana minɛndiw jɔ fɔlɔ n'o kɛra u na se ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka kalata kuraw sigi a dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna n'o kalataw jaabi kɛra min ye u na sɔrɔ ka bɛnko kuma fɔ yanni marifaw ka bila Vladimir Putin ko seginko ko tɛ siranɲɛ ko tɛ kɛlɛ tɛ olu ni Ukraine cɛ nka ko bɛ n'a kɛcogo don sabula fana maaw nana ye mun nana far'u kan san 3 ani tila kɛlɛ o min bɛ senna nin ye a ka d'ale yɛrɛ a ka ban koyi maa fa o t'ale fɛla ye kuma tɛ min ye ka maaw bɔnɛ u ka nin na k'a sɔrɔ u sen t'a la u nin t'a la ko wa ko ale bɛ min f'u ye n'u bɛ bɛn fɛ ale ka kumaw filɛ nin ye dɛ u bɛ yɔrɔ min kalataw ka kɛ yen irisiw kɔni donna dugu o dugu kɔnɔ fala ye nin kuma in ni nin kun fɔra européen ɲɛna o tun bɛ bɔ salle kɔnɔ olu t'a fɛ k'o m'u tulo la fiyewu o kɔfɛ min ye Trump ye a ye kuma ta a ko don gɛrɛngɛrɛnnen ye nin ye ko bi ale ni Putin ka ɲɔgɔn ye k'o ye koba ye ko sabula min ye Ukraine ko kuma in ye ani kɛlɛba min kan ka sigi Ukraine kɔnɔna na ale nana a ko k'a b'a ɲini a kɛra san 1 ye o san 5 o san 6 o ale ko a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ka se ka nin ko in ban faali min bɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ taa se maa 7,000 ninnu ɲɔgɔnnaw ma o bɛ se ka dɔgɔya cogo min o y'ale ka ɲini fɛn ye a ko k'a y'a ɲini min ye Vladimir Putin fɛ kɛlɛ dɔ kɛra la ten jolibɔn ka ban a ko a kuma min na ni Putin bɛ ka ɲɔgɔn ye ko Putin yɛrɛ sɔnna o ma k'a fɛla ten jolibɔnba in ye kuma bɛɛ min ye ka ko farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na k'u bɛ se ka sigi sen kan cogo min nka fala nin yɔrɔ in na kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine tɔgɔ bɔra Trump da siɲɛ 1 a ka kuma tɔw bɛɛ lajɛlen a y'a ka nisɔndiya de yira ale ni Putin selen ka gɛrɛ ɲɔgɔn na nin ye ka ɲɔgɔn ye ka kuma ko wɛrɛw fɔra o fala ye min tɛ Ukraine ko ye ko maa si tɛna se ka kɛ o gundo dɔɔnin na sabula min ye Chine ye BRICS ko kumaw ka taa se diɲɛ yɛrɛ taabolo kura minnu bɛ yen bi ko a bɛ komi Putin kɔni ye diɲɛ leçon ani komi ale tun tɛ fanga la ko tun bɛ cogo min ko minnu kɛra a kɔ a y'olu bɛɛ de ɲɛfɔ a ɲɛna fɔlɔ k'a bila a jour a b'a fɔ min ma cogo min na k'a bila a jour ka sɔrɔ k'a fɔ a yɛrɛ k'a lajɛ sisan n'o y'a sɔrɔ ko kan ka kɛ cogo min n'a ka ɲi a yɛrɛ ma cogo min na fala n'o kɛra i se ka girin ka décision ta o donc Ukraine ko kɔni taara kɛ to binna nugula de ye a ko la ten babu ma tali caman kɛ o la nka u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma ko min ye u ka kumaw senfɛ Trump ko k'a fɔ ko ka u jamanakuntigi 3 sigi k'o kuma t'a la dɛ ko ale yɛrɛ nisɔndiyalenba de don min ye Putin nalen ka na kɛnɛ in kan ka na kuma ta ko fɛn caman bɛ yen a yɛrɛ bɔra olu kalama ko caman bɛ yen a y'o fana ɲɛdɔn sabula européenw a y'u lamɛn siɲɛ caman a ye Zelensky lamɛn siɲɛ caman sisan ale yɛrɛ ye ko in faamu a ko min kɛlen filɛ nin ye k'an k'o jate i n'a fɔ para dɔ kɛra ka taa ɲɛfɛ ko wa fo segin kɔ tɛna y'o la tuguni ko ni ala sɔnna a ma ko min ye kɛlɛban ye ko a bɛ sɔrɔ o la sa u y'a ɲini u ye a yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na ko siɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn ye fala ye ko ni ala sɔnna a ma k'u bɛ t'o kɛ Moskukaw fɛ yen n'o ye irisi faaba ye o ye Putin ka laɲini ye Trump y'a yira k'a fɔ k'o ka ɲi kosɛbɛ k'ale yɛrɛ bɛ jɛn n'o ye k'o bɛ kɛ jamanakuntigi 2 in kɔni u foto a n'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni juma tile bɛɛ o de tun bɛ bɔlɔlɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ bɛɛ kun sigilen don k'a lajɛ yɔrɔ dɔw la i bɛ jamanakuntigi Putin ye ale bɛ na ka bɔ a ka avion kɔnɔ Trump b'i jɔ k'a kunbɛn fala yɔrɔ dɔw la fana i b'a ye k'a fɔ min ye américain sɔrɔdasiw ye u b'u suru u kunbere kan ka marifa ka min ye tasibila k'o kɛ irisi jamanakuntigi ye irisi jamanakuntigi fana waati ni waati a bɛ to ka anglɛkanw fɔ sɔn yaasa ka se k'a yira sa k'a fɔ k'u na se ka ɲɔgɔn faamuya nka min ye jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ye laɲini tun ye min ye Putin bolo bi tagalen kɛra ɲɛfɛ dɔɔnin n'ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ n'u ye ɲɔgɔn ye bɛnkan na sɔrɔ nka min ye ko minnu fɔlen filɛ nin ye alaskakaw fɛ yen o na kɛ u ka sinsinbereba ye sinsinbere min ni ale yɛrɛ na kɔmasegin kɛ a tɔw ye n'o ye OTAN maaw ye yanni u ni irisi ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka a kɔni ko fɛn min kɛlen filɛ nin ye segin t'o la tuguni fala i b'a dɔn k'a fɔ ko laadala ni nin ko sugu ninnu banna u bɛ jɛ ka communication déclaration commune kɛ
o déclaration commune u ma se ka o kɛ nka o kɔni ye ŋaniyaw ta sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna bɛn kow kan ko minnu bɛna n'a to sa don nataw kɔnɔna na min ye irisi ani irisi ale ni États-Unis ye u bɛ se cogo min na k'u bolo to ɲɔgɔn bolo min ye Poutine ye sa a taatɔ a ko ko ni Ala sɔnna a ma ko siɲɛ wɛrɛ k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Moscoukaw fɛ yen Donald Trump ko k'o ye ko ɲɛnamaba ye ko ni Ala sɔnna a ma ko ale bɛ taa o kɛnɛ kan ko hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna lagosi ta ka ɲɛsin ale ma mɔgɔw bɛna kuma wɛrɛ fɔ ale ma k'ale kɔni na ye o kɛnɛ kan fala ye nin maaba fila in u ka ɲɔgɔn ye la an sera ka minnu sɔrɔ a la o de ye nin ye